Aw minnu sɔgɔlen dɔ la nin wagati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, foli ani waleɲumandɔn o b'aw ye fɔ yan fɔ aw sigiyɔrɔ ka sanga ni aw ka wagati o cogoya ye. Bi ye juma ye, avril kalo tile 4 san 2025. A y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna AES minisiri saba ni o ye affaires étrangères ye nin wagati in na, olu bɛ Irisi jamana ale kɔnɔna na walasa don nataw la fɛn min ye Irisi jamana ale ni AES bɛ se k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka baara caman ni k'o sigi sen kan cogoya mun na. O baara olu dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye lakanako binakun fo ka taa se AES jamana olu ka yiriwaliko olu koɲɛ olu ma. O kɔfɛ, an ka ministre des affaires étrangères ni o ye Abdoulaye Diop ye, ale ye kuma ta. A ye foli ni tanuni kɛ ni k'a ɲɛsin Irisi marabaaw ma ka sanga ni u ka AES dɛmɛni ye lakanako binakun ani ko caman wɛrɛ olu la. O kɔfɛ, a y'a jira k'a fɔ ko Ukraine jamana o ye terroriste jamana de ye, ka d'a kan fɛn min ye a bɛ kalo damadɔ bɔ, fɛn min ye Mali Tinzawatɛn ni an ka finitigilakaw ye wulikajɔ dɔ kɛ walasa basigi bɛ se ka sabati nin yɔrɔ kofɔta ninnu na cogoya mun na. A y'a jira k'a fɔ fɛn min ye Ukraine jamana ka ambassadeur mun bɛ Sénégal jamana kɔnɔ, o ye bataki dɔ bɔ k'a jira k'a fɔ ko Ukraine jamana o ye dɛmɛ ta ni k'a ɲɛsin nin terroriste ninnu ma. O de ye hukumu kɔnɔna na, fɛn min y'an ka ministre des affaires étrangères ni o ye Abdoulaye Diop ye, a y'a jira k'a fɔ ko Ukraine jamana ye jamana ye, jamana mun bɛ dɛmɛ ta ni k'a ɲɛsin terroriste ma. O kama, a y'a jira k'a fɔ Ukraine jamana ale tɛ se ka jate foyi fɛ état terroriste o kɔ. An bɛ taa kiriko binna kun kan. Fɛn min ye madame Buware Fili Sisoko ni Ala ma hinɛ n'an ka jamana ɲɛmɔgɔkɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale ka wagatiw la, fɛn min ye madame Buware Fili Sisoko, ale tun ye sɔrɔ minisiri ye. Ka sanga ni a ka minisiriya jɔyɔrɔ olu de sa, fɛn min ye avion san mun kɛra o wagati kɔnɔna na fo ka taa se an ka finitigilakaw ka minɛn sanni o wagatiw ma, a yirala k'a fɔ ko yuruguyurugu dɔ kɛra fɛn min ye avion présidentiel ale sanni wagatiw fo ka taa se an ka finitigilakaw olu ka matériel sanni olu ma. Ka sanga ni kiiri tigilamaw ka wulikajɔ ye, madame Buware Fili Sisoko, kabi utu kalo la san 2021, ale datuguna kaso la fo an bɛ wagati min na i ko sisan. A yirala k'a fɔ bi juma avril kalo tile 4 san 2025, fɛn min ye madame Buware Fili Sisoko a ka kɔkɔrɔmadonbagaw ni o ye avocat ye, olu tun ye fɛn min ye fiɲɛbɔda ɲini madame Buware Fili Sisoko ni an b'o wele ko liberté provisoire. A ka sanga ni o ɲinini de a ka avocat fɛ, kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ fɛn min ye kiiri tigilamaw ye, olu ma jɛn ni fɛn min ye liberté provisoire ye ni ka o di madame Buware Fili Sisoko ma nin wagati ninnu na. Sina bɛɛ maaw ni o ye banki baarakɛlaw ka lafasali tɔn jɛkulu min bɛ yen, olu ye kunnafoniya di kɛ k'a jira k'a fɔ fɛn min ye avril kalo tile 17 natɔ ka taa se avril kalo tile 19 nata ma san 2025, u ye laɲini dɔw kɛ ni o ma sabati yanni avril kalo tile 17 nata cɛ, k'u bɛna baara bila ni ka o kɛ. An bɛ taa Keɲeba olu fɛ yen nɔ. Tɛgɛ da kɛra binkannikɛla maa jugu fila kan Keɲeba ale ni Dabiya furancɛ la. Sɛgɛsɛgɛliw tɛmɛnen kɔfɛ, a yirala k'a fɔ ko nin maa fila bɛɛ lajɛlen ye finitigilaka ye ni o ye surasiw ye minnu y'u kali k'u bɛ jamana a lakana. Tɛgɛ da kɛra olu kan. U ka baara tun tɛ dɔwɛrɛ ye ni ka taa sira da maaw ɲɛ ni k'u bolofɛn taraki u la. Sɛgɛsɛgɛliw tɛmɛnen kɔfɛ, a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye nin finitigilaka fila ye, kelen bɛ wele ko Bakari Jara, soldat de première classe, a tɔ kelen ni o bɛ wele ko Dirisa Dunbiya, ale fana ye soldat de première classe ye. Kununko alamisa avril kalo tile 3, fɛn min ye école nationale de la police min bɛ ni a tɔgɔ dalen don Amadu Ture dit Gandi, fɛn min ye ba polisilaka maa 600, olu tilara formation na ni olu bɛna baara daminɛ an ka jamana kɔnɔna na, minnu y'u kali jamana ye, u bɛ jamana a lakana. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko nin maa 600 in na, fɛn min ye musolaka ye, o ye maa 23 bɔɲɔgɔnko ye. Baara ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛla fɛn min ye an ka polisiw ka ɲɛmaaba ni o ye général Yusufu Kone ale ka yamaruya olu kɔnɔna na, fo ka taa se an ka ministre de la sécurité et de la protection civile ni o ye Dawudi Ali Mohamedine ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la. An bɛ taa Sɛnɛgalikaw olu fɛ yen nɔ, ka sanga ni u ka yɛrɛmahɔrɔnya tali san 65nan o ɲɛnajɛw ye ni o kan ka bɛn bi avril kalo tile 4 san 2025. Fɛn min ye Sɛnɛgali jamana ɲɛmaa, kunun ko u ye kibaruya di kɛ k'a jira k'a fɔ boulevard min bɛ yen ni a tɔgɔ tun dalen don fɛn min ye général de Gaulle la ni o ye Faransi jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye, u y'a jira k'a fɔ ko boulevard in o bɛna a tɔgɔ bɔ Charles de Gaulle la ni k'a tɔgɔ da fɛn min ye u ka cɛba min bɛ yen ni ale kɛra sababu ye Sɛnɛgali y'a ka yɛrɛmahɔrɔnya ta ni o ye Mamadu Dia ye. An bɛ taa Faransikaw olu fɛ yen nɔ, ka sanga ni Américains ka jamana ɲɛmɔgɔ kura ni o ye Donald Trump ye, ale ka fɛɛrɛ kuraw sigili sen kan ni baaraɲɔgɔnya min bɛ Europe ale ni Amérique ni ɲɔgɔn cɛ walasa yɛlɛma bɛ se ka don olu la don nataw la cogoya min na. Ka sanga ni o baara olu de waleyalen sa, fɛn min ye Faransi jamanaden dɔw, olu bɔra ni ka u ka nisɔngoya jira. U ka nisɔngoya yiratɔ yɛrɛ senfɛ, fɛn min ye Amérique drapeau, u ye tasuma bila u la ni ka o jeni ni ka tila k'a filmer k'a jira diɲɛmaa la. Fait divers ale kɔnɔna na, an bɛ taa Cadi. Fɛn min ye Cadi dugu min bɛ yen ni a bɛ wele ko Pala, kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ ko ka kalanden dɔw to kalan na u ka kalanso kɔnɔna na, kalanso bɔra ka bin u kan, mun kɛra sababu ye fɛn min ye maa 5 bɔɲɔgɔnko ni ka o bɔnɛ ani la o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. O kɔfɛ, fɛn min ye maa 40 ɲɔgɔn ko, olu fana banana. Kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ fɛn min ye nin kalanso kofɔta in ye, k'a jɔra kabi san 1950 wagati, ni o ye depuis 1950 wagatiw ye. O kunnafoniya kelen fana y'a yira k'a fɔ ko depuis ekɔliso in jɔra san 1950 wagatiw, ko baara fosi ma kɛ ekɔliso in na walasa a bɛ se ka lakuraya cogo min na. K'o de kɛra bili sababu ye ekɔlidenw kan. Mali Kunnafoni TV lajɛbaw, nin de bɛ dansigi kɛ a ka bi kunnafoniyaw la. An sera ka mun sɔrɔ k'o da tulo kan, an b'a fɔ aw k'an bɛn don nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan. Ala k'an si jɔ ni ka u makɔnɔ.